an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye araba ye araba min bɛnbɛn nansara san kalo filanan ye février kalo ye bi y'o tile 16 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo bɛ n'o ye arajaba kalo ye an ma ladɔnniya k'a fɔ bi y'o tile 14 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ kari don Mali finitigilakaw bɛnna janjugu dɔ kɔnɔ ni ka maa 4 bɔnɛw ni na Mali finitigilakaw la ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na kunungo wulikajɔ kɔni taara dɔnyaw fɛ an ka ɲɔgɔn ye soba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Radisson o de ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ yen nɔ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga tun b'a kɛnɛ kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la min bɛ tali kɛ pays dɔgɔ marabolo la gɛlɛya maa minnu wuli ka bɔ u dagayɔrɔw la olu minnu bɛ bayangarakaw fɛ yen nɔ olu bɛ bɛlɛbɔ baaraw kɛ nin waati in na kunnafoni ɲɛfɔli ko la Dr Umar Marigo n'o ye parti sadi ɲɛmaaba ye ale ka kiri kun kan kɛ kunungo kiri ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni lakala ni k'u bila ka mɛn kalo tile 18 kɔnɔ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Bolgasɔnbugukaw fɛ yen nɔ olu kɔni bɔra ni ka yira k'a fɔ ko maara kɔni bɛ ka na olu ka sira kɔni datugu n'o y'u ka kare dɔ ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na Bamakɔ logement social ko sɛbɛnfura min kɔni bɔra logement social ko la a kumaw kɔni cayalen bɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ kari don jɛkulu maramafɛntigi kɔni wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka taa janjugu dɔ kɔni da Mali finitigilakaw ɲɛ wulikajɔ kɔni kɛra Mali finitigilakaw fɛ ni ka se ka taa bɛn nin janjugu in kɔni kɔnɔna na a kɛra sababu ni ka maa 4 kɔni bɔnɛw ni n'an ka Mali finitigilakaw la yasa k'a pereperelatigɛ d'a ma an cakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ Sikaso marabolo kɔnɔna na an ɲininkali kɛ la mɔlɔkɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min Modibo Sulemani Ture ne ye kunnafonidila ye ɲɛna radio teriya la n bɛ sɛbɛnni fɛnɛ kɛ kunnafonidi sɛbɛn kɔnɔ an ko min ma journal prétoire ne y'olu ka lasigiden ye Sikaso mara o kɔnɔna na an ye kunnafoni sɔrɔ ko kari su ka dugu jɛ ntɛnɛn na ko Mali finitigilakaw bɛna janjugu dɔ kɔnɔna na Sikaso mara la ko kɛra sababu ye ni ka finitigilaka maa 4 bɔnɛ u ni na wa ko kɛra cogo di effectivement ni kɔni kɛla kasara ye min n'o ye an ka finitigiw sɔrɔ a kɛla kari tɛmɛlen donc an b'a fɔ forêt min ma ko gɔnna forêt ni forêt classée don a kɛla o kɔnɔna de la donc maajugu ninnu sigiyɔrɔ do a ka ca ni san 1 ye donc baara in kɔni kɛla ye an y'a ye k'a fɔ a kɛla kasara ye min n'a kɛla an ka finitigi maa 4 olu tora a la ni ka maa 3 k'olu bana maa 4 kɔni olu ka suturali yɛrɛ o kɛla Sikaso donc u taara ni banabaatɔ fɛnɛ ye Sikaso jadiwale tigilamɔgɔw ka ninjuguya wale in kɔfɛ sigidalamɔgɔw bɛ lahala jumɛn na a ka maraw kɔnɔna na yen sigidalamɔgɔw hakili sigilen no wa y'u ka baaraw daminɛ i n'a fɔ u b'a kɛ togoya minnu na kɔrɔlen nka u kɔni n'o ye dugutigiw ye olu yɛrɛ wulila ka se marabolo ɲɛmaw ma ka se ka kunnafoni di u ma k'a fɔ k'olu kɔni olu ni an ka finitigiw o ni an ka marabolo ɲɛmaw u bɛ na collaborer o kɔrɔ de ye u kɔni tɛna siga fiyewu n'u sigana maa o maa la hali n'a sɔrɔla dugukɔnɔmɔgɔ de don ka se ka o tigi ni k'a tɔgɔ di cogoya min na fanga bɛ se ka taa a tigi minɛ ni k'a kɛ a kana se ka fara mɔgɔ jugu ninnu kan ka se ka waleya jugu ninnu kɛ min n'o bɛ dankari an ka finitigiw la. Ni waleya in kɛlen kɔfɛ a ka sɛgɛsɛgɛliw sera ka kunnafoniya dɔ a ko la wa? Bon an bɛ se ka fɔ olu tɛ maa dogolenw ye an ka mara kɔnɔna na parce que n y'a fɔ k'u bɛ mara in kɔnɔ a ka ca ni san 1 wa u dagayɔrɔ fɛnɛ bɛnnen don nin kungoba in de ma kungoba in n'o ye Gɔnna forêt ye ni ale bɛ Damɛla commune na donc an bɛ a bisigi k'a fɔ ko effectivement olu de bɛ ka nin baara kɛ parce que sɔrɔsiw ye bɔli minnu kɛ yan kɔsa in na o kɛla sababu ye ka dankari u la donc u yɛrɛkɛlen don an kɔni hakilina y'a jira k'a fɔ donc u taatɔla de sela ka nin baara ninnu kɛ yaasa ka se ka tajuru sara fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin ayiwa an ka finitigiw ma. Ni tun bɛ tali kɛ Modibo Sulemani Ture la a y'a fɔ cogo min na hali bi ala ka furabu bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma Mali finitigilakaw bɛ se ka dankari k'u la cogo min na ala k'u hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ
n'an bɔra ye kunungo Mali doyen ni entrepreneur kɔni ye faraɲɔgɔnba dɔ kɛ Radisson kɔnɔna na. Faraɲɔgɔnkan in a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Maïga ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Ni a fɔ ko la confrontation stratégique pour que diɲɛ bɛɛ ka lamɛn fɛn min dogodogolen don min tɛ fɔ jamanadenw u hakili yɛlɛ u k'a faamu que maa si kana n ka jamana buja ka kan hɔrɔnya n'a danbe fɔ n'u fɔ la ka ministre fo ka douane fo ka transporteur fo ka ministre des transports fo bɛ baara min na ka tila k'a f'u ye o douaniers dɔw bɛ sa kɛlɛ in na u k'a dɔn ko jamanadenw tɛ ɲini olu c'est comme soldats min bɛ bin kɛlɛ la k'a f'u ye le Mali sera toujours reconnaissant bɛ baara min na u nana o de f'u ye vraiment k'u farinya k'a f'u ye u y'an bolo fa u ye président bolo fa u ye gouvernement bolo fa u bɛ baara min na ka fɔ ministre embargo talen don min na caman ɲɛna ko Mali bɛ bin n'o yɛrɛ y'a fɔ yanni tile 10 a ko bɛ ban bɛ gouvernement in dafe parce que embargo in taara nin de kama a ma taa fɛn wɛrɛ kama de e bɛ se ka sariya sɔsɔ cogo di k'a fɔ sariya sɔsɔli sira fɛ e bɛ na état de droit sigi donc o t'u ka problème ye u ka problème ka gouvernement in dafe u ye embargo kɛ dɔrɔn 15 heures a bɔra président y'a équipe réuni o su bɛɛ a ye jaabi d'u an ka opérateur économique mobilisera tile dama dama kɔnɔ aw ye camion 500 ye a tɛmɛ camion 500 bɛ na ya bɛ bɔ yɔrɔ min na sinon aw y'a ye camion 100 de bɔra yɔrɔ dɔ la o de la n bɛ Guinée fɔ ka Mauritanie fɔ parce que an bɛ baara min na sisan an tɛ sɔn tuguni an ka jamana dɔ ka se ka taa otage la a ka intérêt kama ou bien jamana wɛrɛ ka intérêt kama min b'a su ka bila Mali la. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Maïga a y'a fɔ cogo min na jɔnmaya minnu bɛ ta ka ɲɛsin Mali ma k'an tɛ sɔn o ma bilen fiyewu yarabi Ala ka hakilina in sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye dɔgɔnɔdugu kɔni na maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ni k'u sigiyɔrɔ kɔni bila n'olu caman kɔni jigila ka na bayangarakaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɔni b'u bolo bi ka bɛlɛw bɔ u bɛ se k'u dahirimɛw sɔrɔ cogoya mun na musolaka dɔw bɛ bɛlɛ bɔ kɛ an k'olu dɔw lamɛn. N bɛ bɛlɛ baara la dɛ an b'a gosi an b'a surundu an bɛ taa tɔmɔ kumaba ninnu an b'a woloma ani misɛnmanin ninnu an b'a woloma misɛnmanin d'a ma kumaba a d'a ma. Ne bɔra Tode kɛlɛ ni sababu le an nana yan a ɲɛ kelen na k'a ɲɛ kelen an b'a feere 800 700 semaine kɔnɔ k'a ɲɛ kelen de don sabu tile 2 i tɛ k'a ɲɛ kelen sɔrɔ sabu bɛlɛ baara ni sɛgɛ de b'a la tuma i bɛ bɛlɛ baara nin kɛ n'i taara da su fɛ i gama bɛ dimi i tɛ se ka wuli i tɛ se ka sunɔgɔ ni sɔgɔsɔgɔ y'i minɛ fana sabu bɛlɛ baara nin a waati tɛ se k'an fila kɛ gɛlɛya kɔni bɛ an kan sabu balo dɛsɛ bɛ an na denmisɛnninw ka ca depuis an nana an tɛ tɔgɔ sɛbɛn sɔrɔ la dumuni fana ko gɛlɛyara n'o bɛ se k'an dɛmɛ dumuni ko la a kɔni ka di an ye. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la Bayangara marabolo kɔnɔna na u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka Mali kɛlɛ ban pepewu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wuli ka taa i sigiyɔrɔ la cogo min na Ala k'o sabati n'an bɔra ye Dr Umar Mariko a ka kiriw kɔni bilala ka février kalo tile 15 kɔnɔ o kun bɛnna kunungo ma kiriw kɔni kun kan ka kɛ nka u y'a jira ka ko kiri bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni k'a bila mai kalo tile 18 na min bɛ tali kɛ a ka lafasalikɛla dɔ Mohamed Ali Bacili ale ye kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an k'a lamɛn. A ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ baasi la Umar Mariko kelen tɛ dossier kɔnɔ o ma damadɔ bɛ dossier kɔnɔ kelen bɛ yen o ma se ka wele parce que u ɲinana ka papier caman k'a fɔ ko bi ye en tout cas dossier kɔnɔ a ma ye ko papier in taara hali n'a taara jaabi mana k'a fɔ a y'a sɔrɔ donc a bɛ se ka kɛ papier yɛrɛ taara mais jaabi de mana don dossier kɔnɔ fɔlɔ n'o dun don mɔgɔ ka kiiri tɛ kɛ i kɔfɛ surtout kaso ko bɛ ko mun na o man kan ka kiiri ka sɔrɔ i t'a kalama donc ni o yera papier la k'a fɔ e nɔ minɛnen don u dun ma ci bila i ma k'a fɔ i ka kiiri ye bi don k'i ka kiiri don f'i ye ka na k'i kiiri kɔfɛ dɔrɔn ka fin k'i bila kaso la tɛ ko ye ko mun bɛɛ bɛn donc n'o yera dossier kɔnɔ kiiri bɛ lajɔ fo i ka taa ladɔnniya k'a fɔ i ka kiiri bilara don min na ka taa f'i ye a renvoyera o de kama a bilara mai kalo tile 18 na kiiri ye kiiri de ye a n'a kɔnɔ kuma bɛ ɲɔgɔn na kɔnɔ kuma in bɛ ɲɛsin sariya de fana la sariya mana mun fɔ o bɛ da kɛnɛ kan o tɛ dogolen o sɛbɛnnen don k'o bila kabiri kow ma kɛ i ye fɛn mun fana kɛ o bɛ ta ka ɲɛsin sariya la est-ce que sariya in mun kofɔlen don a ka kan ka boli e ka kɛta kan wa n'a bɛ boli a kan a bɛ boli a kan ni dalilu jumɛn ye a bɛ boli a kan ni hakɛ jumɛn ye kiiri bɔ b'o de kofɔ a tɛ dɔwɛrɛ kofɔ ni o tɛ ne tɛ Buba Fane ka avocat ye mais n y'a mɛn sɔgɔmada in na ko a ma se ka na a y'a ɲini a ka avocat fɛ
ko ka kiri bila don wɛrɛ la k'ale yɛrɛ laɲinini dɔ la don ni tribunal kelen kɔnɔ k'a fɔ dɔw ye a bagabaga k'u b'a faga menace de mort bon donc o dossier bɛ yan o kama ale yɛrɛ ma se ka sigi jamana in kɔnɔ a ye jamana bila bon a bɛ n'a ka bɛn 18 ma fɛ a tɛ n'a ka bɛn a ma n t'o ko dɔn a yɛrɛ y'a ɲini ko ka dossier bila don wɛrɛ la donc o fana y'a bila kun dɔ ye. Ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili la nin kɛra k'u to tribunal kɔnɔna na o kɔfɛ wulikajɔ kɔni kɛra Dr Umar Margo yɛrɛ fɛ ni ka taa parti sadi dagayɔrɔ la Umar Margo taara yen nɔ a ye kuma min fɔ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an k'a lamɛn. Bon an wulila bi ko bi kan kana kiri Choguel ko k'ale ma plainte kɛ bon a bɛ ko n plaignante bon ko procureur Touré de y'a yɛrɛ saisi mais procureur Touré ko k'ale tun bɛ Faransi k'ale tɛ donc k'a ka substitut de don bon min yɛrɛ y'anw kiri sa n'i y'a yɛlɛma cogo cogo ka na de i bɛna dɔn ko politique de don anw tɛ sariya bolo anw bɛ politique de bolo. Wa Mali bɛ politique min bolo dɛ anw b'o politique de bolo wa an bɛ bɔ nin kɔnɔ kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ bɔ a kɔnɔ fana donc u y'an wele bi ka na ko an ye nin den kɛ ko nin juguba ko nin ko k'o jɛnsɛn réseaux sociaux kan an nana kɛnɛ kan juge y'a lajɛ Buba Fane ale ma se ka kɛnɛ kan parce que Buba Fane ye plainte don parce que mɔgɔw sɔrɔla Mali kɔnɔ k'u bɛ Buba Fane faga ko ka Buba Fane faga bɛɛ y'a mɛn réseaux sociaux la olu tigi ma wele o olu dɔw welela k'u minɛ k'u bila kaɲɛ kɔnɔ ka se k'u bila sɛgɛn ka taa kɛnɛ ma o tɛ sariya kelen sigiyɔrɔma fila ya u y'a fɔ k'an ye nin min kɛ kuma in fɔra ka da bin kan Choguel ye kuma min fɔ mois de mars la n b'a décortiquer n bɛ Choguel décortiquer maliyɛnw ɲɛna mois de mars la kuma bɛ fɔ mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ne y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ olu sara k'o kana digi ne la non a digira n na mais ni sariya bɛ yen a y'a ye kɛ aw yɛrɛ bɔra kalama kɛ ne fanina ka ne ba nin a vidéo mani kelenw fɛ hali sini u bɛ dɔ fɔ n ma aw ye procureur Touré wulilen o kama a y'a wulilen a y'a kumakan mɛn dɔw ma minɛ ka tila ka t'o négocier kaɲɛ na k'olu labila mɔgɔ kelen sɔrɔ tɛ foyi ye fo bɛɛ ka dɔ sɔrɔ mais ko ye mun ye an ka fara bolokɔnɔmɔgɔya la Faransi m'anw dilan wa anw ta tɛ Faransi ko kuma ye koyi Faransi politique min bɛ Faransi n'a bɛ ka anw de don bɔgɔ la o politique anw b'o kɛlɛ n'o politique kelen de bɛ États-Unis anw b'o kɛlɛ olu kokoromadogobaw olu bɛ politique mɔgɔ dɔw de ye parti dɔw de ye jamana kɔnɔ olu dɔw yɛrɛ bɛ fanga la bi Faransikaw bɛ ka min fɔ u ka ɲɛmɔgɔw ma bi ka d'a kan ko Faransi bɛ ka politique cɛjugu kɛ Mali kɔnɔ wa i tɛ se k'o ɲɔgɔnna fɔ Mali ɲɛmɔgɔw ma n'u min minɛ ka t'i bila kaso la o démocratie bɛ min. Ni tun bɛ tali kɛ Umar Margo la parti sadi ɲɛmaa don yarabi ala k'u bɛɛ kelen ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye bolikasogobugukaw kɔni bɔra dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'u sigiɲɔgɔn dɔ kɔni bɛ yen k'a bɛ ka gɛlɛya kɔni lase sigiɲɔgɔn ma dɛ ko yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ k'a bɛ ka t'o yɔrɔ jɔ ko ni sɔmiya kɔni donna ji kɔni bɛ don maaw kan wa k'o dama tɛ dɛ ko tɛmɛsira tɛ ka taa misiriw ni egiliziw la fo ka taa se kalansow ma bolikasobugu kulublenikaw kɔni bɔra u ye kuma min fɔ an k'u lamɛn. Ne ye pasteur David Damele tiɲɛna o ye an ka sigiɲɔgɔn ka gɛlɛya de ye min sera an ma. A bɛ se k'a kɔlɔsi k'a ye k'a fɔ ko an bɛ kare min kɔnɔ n'i y'a ta kunna fɔ kana tɛmɛ donc kare tun don sani ni sinaɲɔgɔnkɛ nin ka na mɔgɔ bɛɛ bɛ tɛmɛ a la denmisɛnninw bɛ tɛmɛ ka taa ekɔli la misiritalaw bɛ tɛmɛ ka taa n'a ye u ka misiri la mɔgɔ caman bɛ bɔ a sira fɛ ka na egilizi la dɔgɔtɔrɔso fana bɛ anw kɛrɛfɛ donc ka na ye k'a fɔ ko tile kelen ko mɔgɔ ka wuli ka o yɔrɔ datugu ko ale ka yɔrɔ de don et puis encore baara min bɛ kɛ a fana tɛ kɛ tile fɛ a ka baara bɛɛ bɛ kɛ su fɛ mɔgɔ minnu bɛɛ tonna bɛɛ baara kɛra su fɛ donc ni fɛn jɛlen don ne b'a dɔn k'a fɔ ko o baara tun tɛ kɛ su fɛ an tɛmɛna sira caman fɛ an tɛmɛna mairie fɛ an tɛmɛna gouverneur fɛ an tɛmɛna procureur fɛ procureur y'a ɲini k'a fɔ ko a ka na ni papiyew ye fo bi a ma se ka na ni papiye ye an tɔɔrɔlen don yan fo k'a fɔ k'an tɔɔrɔlen don an degunnen don an sɛgɛnnen don yɛrɛ a bɛna lubaru ni fɛnw de bila ka mɔgɔw menacer a k'olu dabila mɔgɔ n'i sigiɲɔgɔn cɛ ko modèle dɔw bɛ olu man ɲi mɔgɔninfin b'i ko to ala ye n'i ma ko to mɔgɔw ye i b'a to ala ye diɲɛlatigɛ la mɔgɔ t'i seko bɛɛ kɛ mɔgɔ man k'i seko bɛɛ kɛ dɛ salon samiyɛ min kɛra an na an yɛrɛ de b'a dɔn an musow sɛgɛnnen denw sɛgɛnnen an cɛw sɛgɛnnen u ka wuli k'a lajɛ dɛ autorité k'a lajɛ yɛrɛ de ni papiye b'a bolo a k'a yira hali ni papiye b'a bolo ale tɛ se ka nin to jama ye a ka sabali yɛrɛ de a ka mɔgɔw menaceli dabila ou bien k'i bɛ mɔgɔw la influencer a k'olu dabila tiɲɛ yɛrɛ de la a ka sira ye a k'a to yen a k'a libérer yɛrɛ de mɔgɔ minnu b'a fɔ a k'a jɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ a kana jɔ a ka ala lajɛ a ka tiɲɛ lajɛ tiɲɛ ni nkalon tɛ kelen ye o. Ne tɔgɔ Mamutu Jara so minnu jɔlen don yen fɛla la a si tɛ plan kɔnɔna la olu bɛ kɔda la olu yɛrɛ jɔlen don sur le lit même du Marigot o fɛnɛ tɛ plan kɔnɔna la plus précisément le 15 août passé il y a eu une inondation ici ji donna so fɛn min a donna bɛɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ sira yɛrɛ ma bari fɔlɔ bon kɔfɛla fɛ sira tilala ka na bari sisan nɔ an ko ba maintenant n'a ma i ka sira in to an ye i k'a to jiboli sira n'i yɛrɛ fɛnɛ bari a bɛ na ni ko tɔ ye ka na se an ma a ma sɔn. Ne tɔgɔ ye Aluseyini Jafara an b'a ɲini ala fɛ an t'a ɲini a fɛ ale tɛ foyi an n'ale bɛɛ ka kan min ye sira baare sira tɛ so ye o
hal ni yeso do jakera sanga soye ne islam ko siratige fembe bitama hal école do bitama muju bitama mo bitama be bitama siraka dala ambi wodo ne ina anti shikela nyini anti wo nyini anti foji nyini ndasirate anga seka teme doron ambita misirite anti tayro lan misirite aka ke ala de kama ka yera kama ni tume talige bulga sombugu ka do ga shiralo ya fotogo muna kwa ka ke ala kama ka sira koni bla ala ku be kelenka namborae bamako logement socio o kuma kon tiale mebi lisi kon bora no kora seben fra mun be no mamunu bitu to seben nulu kanga soro mamunu kon to taleno o lisi kon bora kuna fon kon ya yira gafo ko machama kon to be lisi ni konana kulu chama ye fama ga mawye o kon kuma o tiale mebi anga malde no ga shira lame logement social aklali ko ni anani gele abaye mali kono sabla dana mbe jamana do ni transition ye moche o dana ko ni amse wa fongo o yini aba ka sababu ga muye so ko wulila mamunu kama ni o se pate munu ye alawla olu munu kama olu mase asro anya jatemna ke ka ye ga fo lisi mun bora premier ministre do rebe transition kono olu to bala ani ka se transition nyema chama do nu masra mo olu ba bon ni paragara te tola yela ba ko ni ko fora o yela ma o make ni pour le logement social adamena afara ko akanga di mo bolo sote mbogo bolo donc ni bolo ya kenna kunyode ni mafili mais ngisi ni ko ni borani o kirachi ça veut dire que kuma kan yo sosora ambanga ni son ko ya nyira minna we ka foko amadilika ke no hotel adela ke ambado depuis ni logement social no be fam be ke abbe ke yuru kan donc ni ay mo boga kumoni kan zena ko sebe parce que litimi kera wala sa ibika fanga bi parce que o litu nunu ni mbede kumbala yirugo ka dabla donc fenga ke anyama ni a jatimine ke ni logement social ni lisi yera mi bora conseil ni lisi yera kumbe 50 boko yo ga dépôt depuis 2018 donc ni a ye lisi dépôt kera depuis 2018 ko ne ba do M5 kunti donc M5 nana depuis 2022 donc M5 kunti donc ni M5 te yoromina c'est année lisi ta clanche be M5 na ga mo ni tume talike malino ga shirawla akuma kon tiara mi metalge sente madobe no abogar sirgi fomba ale kon borani nga yira gafo ko commission mo gon sigile non barakama ko commission kanga cigabo ko asimi kanga commission kura ere sigi anga abogar sirgi lame logement social ko lisi min bolen fle ana soro ko adimani kun kera 100 ans bina lisi bora aborani to munu siginga nga kuka akai amai nega kuma tola mais nega kuma be bamban fenda madoka afola mi ni logement social ko anga nga klito ala kusebe sabula ako janfan kera la de padamne aw janfan fola mi we asimi bla folo ka logement social kromo karke ka clé di katro licité o prévenu manga président bla ka ta clé di kasro lisi reti flana lisi min bolen fleni joni mba commission kuna ni commission korodo nama ya nana mali kurakola mo ga warbe bangula kaba mo chama ka wardi commission be logement social ke falen yere de kan ka douala président ga décret kurata mali kura la nyini kono nana ka mauta dena be mamunu kan ko lubla ako barala parce que nago ka be fe ka jamana kurajo ani ko koro tabulo titare nere mun fle ne be loanse law ne ga suma banjo law mais ni ya forasa ko logement social ko ne fomba to bala ne ba fongo kan to bala ka sobe ke jorom be ne bulu bi o joro kama fe morosoni mbedima ibse ko mara ka chanti di fantan vraiment o kan fe nsoro malen de la diaspora chamambi lui ni fe nyini atubulu fantan do be ya nyini atubulu ne atla namna mali kurajo ke atena fo ka jira munu ma na mangane ne te o jatire la mais ne be jatini na chisan namu mali kura barake chere la mamunu be ni setue nu mago re bala ama logement social doluma tuga me be ni kola dron kuma flatala ama nyini président Assimi fait ka nyini premier ministre fait c'est vrai ministre de ninke c'est vrai ministre refene na le ba ke commission do de be ni bara no munke o kanin ko bois do ko ka boy pew ka nu mo ba bara la ka be bulu bo la ka be la krefe ka commission kurati achiminga ma wore sigi mamunu ni mo ba do ku dana mo epika critère kala am mo be sente kono ni watina am mo be ministre la ni watina am manga yala wansu mo manga yala kasi mal kurafere de wede artege ne sumo do be luante la de titai mais nous o yira ni kono nana abe fokone de nod fu fembe na be na ni mo nyugunai na be na ni mo ka tsika nai ankaranka o no ya kutsibe parce que kuma teni boy bleu et puis commission kura manati na
bɛ baara kɛ critère mun na u ka critère sɛbɛn diɲɛ bɛɛ k'a ye ni minnu bɔra la a ka sɛbɛn k'u bɔra la k'a kun kɛ nin minnu taara a bɛ fɔ k'u taara k'a kun kɛ nin. ni tun bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki Famara CNT maa dɔ don a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Mali faranjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ wulikajɔ la ni waati la jiko gɛlɛya bɛ dugu minnu na ka se ka taa forajiw kɔni d'u ma kunnafoni y'a yira k'a fɔ jiko gɛlɛya kɔni bi yɔrɔ caman na olu ta kɔni ɲɛnabɔla nka hali sisan u bɛ wulikajɔ la fan ni fan ka se k'a tɔw tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ Bugunikaw fɛ yen fo ka taa se Sikasokaw fɛ yen nɔ olu ye jibondɔ dɔw sɔrɔ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na ministre délégué Umaru Jara ale kɔni wulila ni ka se ka taa jibondɔ ninnu ka t'u koromo kariliw baaraw kɛ ministre délégué Umaru Jara an ka lamɛn. Président de la transition a ko an bɛ wale o wale kɛ o k'a sɔrɔ jamanadenw de ye an ka hami ye Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ donc misiri ye ne yɛrɛ ka seliyɔrɔ de château in demande kɛra don kelen mɔgɔ fila fɛ minnu tɛ kelen projet min tun b'an bolo n'an bɛ ka château kɛ ne ka département niveau la n k'o banna fɔlɔ n ko mais ni Ala sɔnna ma ne yɛrɛ bɛna kɛ n ka fond propre la olu taara faama ka weleli nana yɔrɔ faama kɔni ka ci mana kɔni I tɛ se k'a fɔ ko a tɛ yen a bɛ ɲini ka kɛ cogo cogo I b'a k'o de la faama an bɛ ka ji di fan caman an ka Buguni misiri dɔw bɛ yen a ka d'an ye n'a sera ka ji di olu ma jiko gɛlɛya bɛ silamɛw kan misiri yɛrɛ dɔrɔn tɛ misiri sigida la jiko gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan faama ye ne wele ka ci fɔ ne ko ne kan ka nin ko in kɛ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi ji in Ala ka kɛ ka sigida nafa. min nalen sisan mobili kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ ka yɔrɔw ye bitɔnw sigilen don nin bɛɛ sigilen don aran de la ni ji nana dɔrɔn ne fɔlɔ ta ka fa bi n'i y'a ye anw na ni sisan cɛ kalo 6 kɔnɔ asimi kelen foraji 100 ni kɔ kɛ kalo 6 kɔnɔ a bɛ réalité de dɔn k'a fɔ aw ye foraji min sigilen filɛ a fɔra cogo min a t'a minɛ ka ɲɛ ni Ala sɔnna a ma n'an ko ko an bɛ san kan an b'o de dɔn mais ni Ala sɔnna a ma a ye don a bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ m'a fɔ bi don m'a fɔ sini don mais a bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna. Yarabi Ala ka dɔ wɛrɛ don garisɛgɛ la ni tun bɛ tali kɛ ministre délégué Umaru Jara la Bugunikaw fɛ fo ka taa se Sikasokaw fɛ yen ma n'an bɔra ye syndicat minnu ɲɛsinnen bɛ CNT maaw olu ka baaraw koɲɛw ma kunungo olu kɔni bɔra ni ka déclaration kɔni kɛ ka yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni dɔ tɛmɛ ka ɲɛsin olu ma ko sigana kɔni bɛ a la ni gɛlɛya y'olu sɔrɔ ko Dirisa Keyita nɔ don an k'u ka laselikɛla lamɛn. kunnafoni ɲininaw an y'aw wele bi wula in na walasa aw ka kɛ seere ye ka da kan ko CNT baarakɛlaw ye assemblée générale de ɲini ani président ye an bila an ni mun ka kuma an n'a ma bɛn ko la tun tɛ fɛ assemblée générale ka kɛ k'a sɔrɔ baarakɛlaw nin y'a san kelen ani kɔ ye baarakɛlaw yɛrɛ damaw ma se ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔn ye ka kunnafoniw di ɲɔgɔn ma fo an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye couloirs kɔnɔ n y'a mɛn ko nin bɛ ka kɛ tan n y'a mɛn ko nin bɛ ka fɔ tan donc a tun ka kan bi an ka baarakɛlaw wele ka mɔgɔw la kunnafoniya bɛɛ ka se ka baarakɛyɔrɔ information bɛɛ ka se ka kunnafoniya kelenw sɔrɔ waati kelen kɔnɔ donc an n'a ma ɲɛ kuma la waati min na a ko k'a kɔni bɛ mun f'an ye k'an ka n'a kɛ k'an ka n'a kɛ directeur de cabinet o kɔfɛ a ko ma ko ayiwa ko numéro dɔ bɛ na wele ko ni o numéro ye n wele ko n ka segin k'a ɲɛf'a ye numéro dɔ ye n wele k'a sɔrɔ ne ni a yɛrɛ bɛ kuma la donc kuma bannen kɔfɛ n ye numéro in ye n y'a wele a ko ma ko ale ye contrôleur régional de policier k'a tɔgɔ ko Faganda Sissogo ko a tun bɛ fɛ ani ne ka ɲɔgɔn ye an ka kuma an ka nin assemblée ko in kan n k'a ma n ko baasi t'a la n ko nka ne kɔni bɛ so donc wulafɛla la ne dara n sunɔgɔra n taara ɲɛ taara yɛlɛ fo 20 heures wagati n y'a sɔrɔ a ye n wele numéro wɛrɛ la n tɛ numéro mun dɔn donc n ye n ka répertoire la n tɛ numéro mun dɔn minnu ye n wele n tɛ mun dɔn n y'olu wele o dɔ bɛnna ale yɛrɛ ma a ko ko a tun bɛnna ne ni ale ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ ɲɔgɔn ye ko ale ye ne wele ko ne m'a ka appel ta n ko n tɛ se k'i ka appel ta k'a sɔrɔ n bɛ sunɔgɔ kɔnɔna ko bon k'ale y'a faamuya sisan k'a fɔ ko ne ŋaniya ɲɛ ɲɛnama tɛ ne kɔnɔ ka ɲɛsin ale bɛ fɛ ne n'a ka kuma assemblée ko in kan ko mais k'a ka ɲi ko bi sɔgɔma in na n'o ye bi mardi ye ko sɔgɔma in na 7 heures ko ne ka ale sɔrɔ sécurité d'état la donc ko do k'a ɲɛfɔ aw ye aw kunnafonidilaw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ani aw kunnafonidilaw kɛnɛma kunnafonidilaw minnu bɛ yan aw bɛɛ ka kɛ seere ye k'a fɔ ko nin bagabagaliw ani intimidation minnu bɛ ka kɛ nin ye bi ne don an bureau syndicat bureau membre fɛn fɛn bɛ yan sini a bɛ se ka se nin kelen kelen bɛɛ ma k'a yira aw la k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ filɛ anw cɛla yan n'a mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen kunkolo tununna ni tafa ma y'a la an ka conseil national de transition directeur de cabinet nɔ b'a ko la parce que an t'a dɔn an ye mun kɛ mun ni an ni sécurité d'état da bɛ se ka taa don ɲɔgɔn na ko min na an ma kojugu kɛ an ma bi mɔgɔ kan an ma foyi kɛ an bɛ baarakɛlaw de lafasa an bɛ baarakɛlaw de fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoniya d'u ma an t'a dɔn mun sécurité d'état ko bɛ taa bɔ o la
donc ka aw kɛ seere ye fɛn hali mɔgɔ kelen kun sigi den kelen ni maga kɛra la an cɛla yan cɛ tɛ muso tɛ conseil national de transition directeur de cabinet Idrissa Keita nɔ b'a la a mi faganda parce que o de ye n wele donc directeur de cabinet y'a dɔn donc a ye nin de bila nin ka nin waleya kɛ donc u fila de don donc bɛnbɛnbɛn don ni mun bɔra la sini wa sinikɛnɛ ayiwa a fɔra aw kunnafonidilaw ye ne hakili la an wulila k'an intimider kun min na o tɛ dɔwɛrɛ ye parce que an ka CNT kɔnɔ yan sisan charte de la transition baaraw bɛ ka kɛ a bɛ se ka kɛ u ɲɛna k'a fɔ ko anw bɛ fɛ ka o saboter de anw n'u tɛ o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o pendant que anw bɛ nin assemblée générale la yan baarakɛlaw bɛ yen u bɛ ka baara k'a kan anw ko de charte in ye aw de a bɛ jamana yɛrɛ bɛɛ de concerner donc a bɛ anw concerner a b'olu concerner cogo a b'anw fana concerner o cogoya kelen na nka anw ko de anw baarakɛlaw sɛgɛnna an mɛnna statut ko la jamana fɛn fɛn bɛ Mali da fɛ statut b'a bɛɛ bolo a bɛɛ ka ca ni san 10 ye parlement fɛn fɛn bɛ sous-région kɔnɔ statut b'a bɛɛ bolo a bɛɛ ka ca ni san 10 ye anw de bɛ a ɲini na donc halisa an bɛ a ɲini président Maliki Diaw fɛ de a k'i seko bɛɛ kɛ walasa a ka se ka anw fana bila o hakɛ kɔnɔna na an mɛnna nin kɛlɛ la koyi. Ni tun bɛ tali kɛ conseil national de la transition o jɛkulu maaw ka sɛni ka kulu ɲɛma u y'a fɔ cogo min na ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra yen jɛkulu min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma Fond Climat Mali olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɛ ka wulikajɔ kɔni ta waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka se k'o gɛlɛyaw ta ka bɔ yen nɔ u ka sigiba min bɛ kɛ a tago 13nan baaraw kɔni kɛra dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na u ka coordinatrice jaralakaw furumuso Lala Kamara an k'ale lamɛn. Fond Climat ye fɛn min ye cɛkulu de sigilen don Mali ni a dɛmɛbaga jɛkulu fɛ min bɛ se ka Mali togodala mɔgɔw dɛmɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔ la san 2021 an ye baara min kɛ o de bɛna yira u la u b'a lajɛ min ɲɛna la o bɛ fɔ an ye min ma ɲɛ ni majɛngɛ yira yɔrɔ min na o bɛ corriger cogo min na u b'o ɲɛfɔ an ɲɛna san 2022 fana baara minnu bolodara o fana bɛna yiru la n'o dafalen don u b'o fɔ an ye n'a ma dafa ni min b'a jɛ an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ k'o fara ɲɔgɔn kan o de y'an ka bi lajɛ kun ye. Ni tun bɛ tali kɛ jaralakaw furumuso Lala Kamara la kɛnɛ in kan yen nɔ minisiri min ɲɛsilen bɛ togodaw la tɔbɔtɔli ma Modibo Keyita ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Fond Climat an y'a jateminɛ k'a fɔ a bɛ baara min na a bɛ tellement kɛ a nafa yira an kan k'an jija anw minnu ye jamana baarakɛlaw ye jamana ka se ka loi bila sen kan pour que Fond Climat ka se ka warankata ka taa yɔrɔ bɛɛ o lajɛw bɛ sen na pour que waridila wɛrɛ kana ka fara fila in kan kabini baara daminɛ fila in de b'a la mais an bɛ ɲɔgɔn ye minnu na sisan o y'a yira k'a fɔ Fond Climat ka baara tellement que apprécié don ko caman b'a la ka don a kɔrɔ pour que a ka se ka sankɔrɔta donc n ye laɲini kɛ mɔgɔw fɛ hali bi jamanadenw ni o diba minnu b'o wari di bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan walasa Fond Climat ka baara ka se ka dɔ ka se ka fara kan san nataw la ka se ka jiko ka se ka jardin ko ka se ka an balimamusow ka baaraw minnu bɛ se ka kɛ village ni fɛnw na ka se k'o baaraw sɛbɛntiya jamana nafa kama jamanadenw ka nafa kama. Ni tun bɛ tali kɛ Modibo Keyita la a y'a fɔ cogo min na hali bi ala ka kɔlɔlɔw ta ka bɔ togodalamaw kan u bɛ se ka lafiya cogoya min na n'an bɔra yen Orange Mali ani Malitel olu kɔni bɛ wulikajɔ la bi in na ko ni ye maa fila kɛlɛtɔ dɔrɔmɛ 20 nɔfɛ dɔw mago bɛ 15 la u ni maa dɔ kɔni bɛ ɲɔgɔn na k'o tigi kɔni y'a yira k'a fɔ u ka musaka dɔ kɔni sara u ye min bɛ tali kɛ répondeur wari la olu kɔni y'a yira k'a fɔ t'o sara bi u t'o sara sini ko n'a ko ma ɲɛ min kɔ k'olu bɛna baarabila yɛrɛ boloda ni ka taa baarabila la dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na u ye fara ɲɔgɔn kan baara dɔ kɔni kɛ ko sini yɛrɛ k'u kan ka lajɛrɛ dɔw kɛ u kan ka ko sigi sen kan cogoya mun na an ka Orange ni Malitel ka kumalaselaw lamɛn. Kunkologɛlɛya tɛ se k'a dɔn bolo voilà n'u ka société télécom créé u ma se ka financement sɔrɔ u ka ɲini yɔrɔ wɛrɛ mais u kana to k'u ka financement wɛrɛ ɲini an u ka live télécom mais live la kuma kelen b'a don dɛ olu danaya mɔgɔ de bɛ live ta mɔgɔw sigilen don e yɛrɛ la ni o bɛ ɲɔgɔn fɛ ko live mun c'est ça le problème donc da bila kunna an ta tɛ baara ko dɔrɔn parce que ko fana sen b'a la sinon n'a danna dɔrɔn ma alhamdulilah ala ye jɔn fɛn fɛn bila dugukolo kan a bɛ da yɛlɛ sɔrɔ kɔni ni yan da dɔrɔn i b'a sɔrɔ a bɛ dɔwɛrɛ da yɛlɛ mais o dɔrɔn tɛ o Mali man di mɔgɔ si ye ka tɛmɛ mɔgɔ si kan filanan ale yɛrɛ ta ka kɛ tiɲɛ ye mais pourquoi ka kɛ wari ye k'a d'ale ma ale ka yala k'o sara dɛ mais an b'an ka denbaya ye client ye donc a ka kɛ crédit a ka segin an fana kun kɛ mais e de bɛ ka consommateur minnu défend olu kun tɛ dɔn min tɛ donc a y'a préparé grève in kama parce que an bɛ taa la n'an taara la c'est-à-dire biɲɛ b'a la kɛlɛ donc dɔ kɛra ɲɛdɔn la anw ma ten mais nin kelenni senfɛ ni mun bɔra na a bɛ lakale kɔ an bɛ mɛn k'a lakale an bɛ ka ɲinɛ mun kɔ jamana bɛ tourner na anw de ye bi banque ye anw de ye bi BCEAO ye anw de ye bi communication ye anw de ye bi dɔgɔtɔrɔso ye anw de ye bi
Mais dans la grève, là, tout est possible. Dans l'outil de travail, en tant qu'à Niela Tatouré, n'ameta tout est possible. Non, on va faire des indicateurs avec nous, voilà. Donc, vous allez encore préparer les autres. En bébé, il faut que l'État de droit. On a tous demandé à ce que Malikura Kassegi. On a tous demandé à ce que justice Kassegi. John Le Ben Malidon Tchela. Ninga fara cricket tika ni tena wale douane o mo chité mais pourquoi on doit avec la loi ni imposer le international nous imposer encore les sociétés de télécom on dira non donc embêtant toi là soyons mobilisés pour le jeudi assemblée générale béano sotelma pas pour bonano c'est pour la fin préparer ça ce sera avec toutes les presses quand nyakoli ka pour que sincèrement le lundi ambassadeur ka voter na ka yere de oli fela na ko ligne joro be fe ora kera para que la de que la société note kuma ta ila sanction biaka barakalo de begere wunda na bina wa amanka na matake ya mako il directeur Orange la wako chef de division ni chef de service en fait au chef de département ni chef de centre ni chef de service na bora directeur la o ande begere wula ki ba on le tanga na barake anya ni na ofe amina numéro 20 la dama an fana bɛ mun kɛ an b'o kɛ o waati la o fana k'i cɛ ka bɔ yen fɛn min ye ko prestataire wɛrɛw k'u bɔ yɔrɔ wɛrɛ ko olu ka wele k'u kana don an ka système kan ko parce que baarakɛlaw tɛ yen n'a t'u kɔnɔ ala k'a jigi kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Orange baarakɛlaw fo ka taa se Maltel baarakɛlaw ma u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'u bɛɛ kelen kan fɛn bɛɛ daga di Mali la ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen dɔgɔnɔw ka jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ association Kairi Baria olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ ni ka se ka kuranɛ kalanba kɛ yaasa jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na jamana ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na a ko in labɛnbaa dɔ ye Cheikh Seydou Jonko an k'ale lamɛn. Karamɔgɔ 60 de tɔmɔna u ka kuranɛ ta ka segin fo siɲɛ 7 o senfɛ hinɛ kuranɛ hinɛma yɔrɔ o duwawu dila olu ma n'o ye Hayulu Kayumi ye kuranɛ tanga yɛlɛ duwawu o kɛra ye minnu bɛ sujudu kɛ sujudu 15 o kɛbaw sujudu duwawu fana dila olu ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o kuranɛ bannen kɔfɛ duwawu qualité 7 de kɛra a duwawu dɔ kuranɛ duwawu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o kɛra kuranɛ arabana bɛɛ duwawu min kɔla o kɛra kuranɛ hinɛma yɔrɔ k'a kala ka duwawu kɛ o kɛra dɔw bɛ o ye tanga ɲini duwawu kɛra dɔw bɛ hɛrɛ ɲini horoba hɛrɛ ɲini de o duwawu kɛra o kɔfɛ a ka hinɛ duwawu la tan dila bɛɛ lajɛlen ma an b'an makun mɔgɔ nana i kalanna i ma kala o kɛra jamana ɲɛma a ka nin baara nin wagati in na Moti jamana mɔgɔw u bɛ ka nisɔndiya Moti jamana mɔgɔw u bɛ ka nisɔndiya kosɛbɛ taamasiyɛn ɲumanba de bɛ ka na ayiwa ni taamasiyɛn bɛ na an kɔni b'a ɲini minnu jamana kalifalen don minnu ma taamasiyɛn u kana jɔ bili dɛ an bɛ ala deli ni sababu jugu ala ka wuli ka bɔ an ka sigi cogo kɔrɔ la an lafiyalen. Ni tun bɛ tali kɛ Cheikh Seydou Jonko la a y'a fɔ cogo min na nisɔndiya kɔni bɛ ka wara hali bi ala ka dɔ fara nisɔndiya kan jamana in k'a tɔ kulusuma kɛnɛ in kan yen nɔ o conseil tɔgɔ la Ibrahim Kontawo ale tun bɛ yen nɔ ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. An bɛ an balimaw fɔ n'o ye an balima dɔgɔnɔw ye ka nin kɛnɛ barakama in k'o sigi bi Mali an mago b'a la diɲɛ don o don sanga ni waati bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin kɛnɛ ɲɔgɔn ka sigi parce que diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni fɔɲɔgɔnya nana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sigi fɔ de b'a ban marifa ma kɛlɛsi ban diɲɛ kɔnɔ n'o kɛnɛ sigira bi n'anw ma y'o la an b'a ye k'a fɔ an man ka ye fɛn wɛrɛ yɛrɛ la donc an nana Mali silamɛya tɔgɔ la o conseil islamique tɔgɔ la an nana an yɛrɛ tɔgɔ la an nana an balimaw tɔgɔ la ka na fara an badenw kan n'o ye dɔgɔnɔw ye k'o kɛ ka kɛnɛ k'a bonya an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛ ala ka Mali ala k'a basigi ala ka Mali basigi ala k'a fitina dufa ala k'an ku ɲɔgɔn na ala k'an ka sigi diya i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na. Yarabi ala ko duwawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ Ibrahima Kontawo la o conseil islamique ɲɛma danga don a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kulusuma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkana na Mohamed Samake min bɛ bolo. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na kunnafoni an bɛ taa birimanikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ camancɛ fanga min bɛ birimani jamana kan nin waati in na an n'an b'u wele ko JNT n'o ye finitigilakaw ye k'u bɔra ka min ye maa 800 bɔɲɔngo n'o ye kasolanden 814 jate k'o ka olu fiɲɛbɔda di olu ma n'an bɔra an bɛ taa Faransikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Faransi marabolo min n'o ye Nantes ye n'a duguden dɔ n'ale wele ko Ereze ko ale ye yɛrɛmara kafo ɲɛma n'o ye maire laka dɔ ye
ko ale kɔni su kɔni yera a ka mairie kɔnɔna la kunnafoni ko fɔlɔ ka wulikajɔ kɔni bɛ senna walasa ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ joona joona ka se ka dɔn min kɔni ye nin sababu ye n'an bɔra Gabon min kɔni ye buru kɔni ko ale kɔni ka gɛlɛn nin waati na kosɛbɛ kosɛbɛ ko ma sira dɔrɔn fɛ dɛ ko min ye farini mugu kɔni ye ko farini bɔra kilo 50 ɲɔgɔn na ko tun bɛ 7,200 la ka bɔra la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 7,800 na a yirala k'a fɔ ko 600 ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ko kɔni farala kan ko kɔni kɛmɛ gɛlɛyaba kɔni Gabon jamana kan nin waati na n'an bɔra an bɛ taa Libéria kaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Libéria jamana kɔni ko nin waati na ko olu bɛ baroda siw fo ka taa se min ye ɲɛnajɛw ma ko o bɛ senna nin waati na wa k'a daminɛ ka min tɛnɛn don ka ɲinɛ san bɛɛ lajɛlen ko olu kɔni o ko la bawo ni Libéria jamana ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko a ye san 200 a y'o to sɔrɔ ɲɛnamaya la sabu Libéria jamana yɛrɛ san 1822 kana bila san 2022 la ko bɛɛ san 200 jate de ma kunnafoni ko fɔ la ko min kɔni ye wulikajɔ ye ani baroda siw fo ka taa se ɲɛnajɛw ma k'olu to senna Libéria jamana kɔnɔ ɲinɛ san kɔnɔna la yirala k'a fɔ ko jamanakuntigi yɛrɛ min ye George Weah ka fara jamana maaba caman kan o wulikajɔw bɛ senna nin waati na walasa ka nin ko ka a don ba la kosɛbɛ kosɛbɛ an karamɔgɔ nin bɛ dansigi an ka kɔn ka kunnafoni la Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na halibi ala ka basigi don Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Mali finitigilakaw halibi k'u timinanja u bɛ wulikajɔ min kɔnɔna bi nisɔndiya kɔni bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ lakana bɛ ka sabati halibi ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka se ka Mali dugu bɛɛ lajɛlen ka se ka batigi nati a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na